أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله ني سيغيورينا أمنا فايدة دي باناكا بانامي نوبا فامكو جابيتي يورو جابيتي كيو بي على ما دو بي باسرا وباسرا كيانا ما دو بي باسرا تي فالاتي بالاتي موكلاتي ممسولا me u yɛrɛ ka fɛn dungo jugu fɛn duma o de kɛra sababu ye ka jabɛti bila la wa kɛra sugu o sugu ye amina nin sara min di ma ni tura traitement nɔfɛ semaine kelen fila saba ka se semaine naani ma ni taara ka jabɛti contrôler i bi nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ mais ale ka sɔrɔ i bi jiri ninnu kɛ n'i bi nafa sɔrɔ fɛn minnu b'a to a bi maa sɔrɔ walima o de b'a juguya i k'i jija ka yɔrɔ janya o fana na o fana ka di fura ye kosɛbɛ parce que tant que ni bi fura sɛbɛ kɔrɔ kɛ mais bana ti min fɛ waati bɛ ɲaamin bɛ a la balimakɛ n balimamuso i nɔgɔya man di dɛ n'i ye fura kɛ fɛn kama maa yɛrɛ n'i y'i ka bana yɛrɛ dɔn k'a dɔn fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka bana in juguya dunta dun ka ca min b'a to adamaden bɛ se k'i ka ɲɛnamaya kɛ ka taa se ka fatuli ma ka sɔrɔ fɛn min ma ye ma wajibi de ye ko i tɛ se k'o bila pewu kuma dɔ la e tɔgɔ de ye k'i bi sɛgɛn n'o tɛ nin sira kan jabɛti bɛ maa min na a juguman fara a nɔgɔmani kan i b'i jija ka fɛn saba ɲini mangoro sun na mangoro ma bɔ mangoro la kɛra gerefe sun ye kɛra nunjani ye a kɛra nungurunin ye a kɛra mangoro sugu o sugu ye jiri min tɔgɔ ye dɔrɔn ko mangoro mais mangoro yɔrɔ jumɛn min ɲini mangoro a furabulu nugumani mangoro furabulu nugumani i b'o de ɲini a caman min bɛ se ka tɛgɛ fa ou bien yɛrɛ b'a i bɛ se ka kuru saba naani sɔrɔ min na mais furabulu min kɔrɔ la fo ka taa couleur kɛ binkɛnɛ ye o ko tɛ a falen tanga ni a nugumani i b'o caman de bɔ n'i y'o caman bɔ i bɛ o mangoro sun kelen i b'i jija ka fara sɔrɔ a la walima hali n'i y'a sɔrɔ sugu la baasi t'a la a k'a sɔrɔ dɔrɔn mangoro furabulu nugumani don i ka furabulu sɔrɔ nugumani ye i ka mangoro kɔkan fara sɔrɔ i k'a dili sɔrɔ i bɛna ko k'a jɛ i b'a k'i ka daa kɔnɔ i b'a tobi k'a tobi fo e yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jiri saba in ɲɔgɔn na mangoro furabulu a kɔkan fara a dili a mɔna o tuma sufɛ yanni i ka da i bɛ kafe min bɔli ni a man kunna pewu parce que kuma dɔ la n yɛrɛ y'a di banabaatɔ dɔ ma jabɛti kun bɛ min na a juguman a ka traitement kɛ waati ye ne yɛrɛ ye don min a la kunnaya foyi tɛ a la a bɛ k'i da kɔnɔ dɔrɔn i n'a fɔ i b'a la ka libitɔn de min n'i ye sukɔrɔ yɛrɛ dɔɔnin k'ala i t'a dɔn k'a fɔ ko libitɔn tɛ kunnaya fan si t'a la a man kunna a man basi o tuma i bɛ kafe min bɔli n'i fa tewu i b'a min a la i b'i dɔ soli i b'a kɛ siyo kɔnɔ n'a sumana i bɛ t'i fari ko a la an karamɔgɔ jiri ka di ni maa min bɛ jiri dɔn i ye jiri faamu ka jiri baara kɛ n'o ye an karamɔgɔ jiri ka di kojugu o de kama an ka dɔnnibaa bɔ dɔ ko jiri ala tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn se maa ma salatu kuranɛ ko jiri b'a bɛɛ se jɔ ma an b'a ɲini ala fɛ ka nin kɛ nafa ani barika ni hɔrɔma ala m'o kɛra ka waati natɔ fara siw kan an ka se ka na bɔ ka tila ka na dalilu di aw ma a b'a to a sigiyɔrɔ la k'a nafa ala k'o si kalifa ne n'aw bɛɛ lajɛlen la an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu